Tout le monde est fier de lui. Le chef choufout, il a le capaoui. Nous faisons un nouveau soutien. Oh,
Kuma tɛ ne fɛ k'a fɔ walayi kuma tɛ ne fɛ mais Ala de b'a dɔn Ala de b'a dɔn Ala ka nin ko in nɔgɔya Ala ka ko in nɔgɔya Assimi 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 Frasigata, Irsigala, Frasigata, Assimi, Malik and the Bay, Assimi Dia from Berry, so Dia from Bewale. Assimi on the African captain, Dimon. Bangon me mun fami Assimi go ya fama nagara sante amako politicien ngoni bi anga ministre genga bo Mali go fana ya fama orienta yango Mali kuro ala ka shidan kena da Assimi na no fe mo beba aw bollo gulo Salam. Ah, aujourd'hui, moi je suis très content. Voilà, deux contents à cause de Assimi, à cause de Shogel, à cause de tout, au père. Voilà. Voilà, et Sanchama, Irana, Nekira, Romeo. Salam. Assimi Keita on mako wala aduno Assimo no nyoga tala sevela ena ala anike Assimi Keita voilà assalamu alaikum ambe vende keneka no ebi alamisa dunya tomate ne bola ko ne sigilem be ko do ne malene ne bangle ko ba ka mo ko do mais Assimi kama ne ko do bla ka yere man fasula actuellement an ga dema sigilem kati inshallah mo bu yama segila sa Assimi ma Assimi kani jani braji ay malike maliye ay Mali ira ginya bela wallahi Mali kumbina Assimi ni jeni braji ala gi nyona falen jama jama na ko ne kallu kula te kando abakati Salam alaikum. I'm asking Kolare. The top me the work eta. I'm asking Kolare. Assimi be Saram na fara be sign. That's it. Saram na te sign nore.